alekum e baloba nouvel duma be dugu kɔnɔ noveldumam be dugu kɔnɔ nan be na da dola o de ye ka fɔ ko annisodiya le do kosɛbɛ ni kle fulay kɔnɔ kabini dayeur ni sɔraso nunu ye fagata uy kunawolo ni kaannisodiya koyi ka dɔ ka fɔ ko mali arme yɛrɛ dɔrɔn de ye mali yɔrɔfɛnfɛ bɛ ba dɔ mali preske a bɛɛ kunminena y'famla tɛrɔrɔsiw fɛ o ye a bɛɛ kelen kelen minɛ ne ka mun kɛra laban in na bi o de ye ka fɔ ko diziwa tan n'o bɛ mali ani alizeri cɛ jamana ni fila ni ɲɔgɔn cɛ dugu fila de do. ɛzawudɛni o la mali taabee ani alizeri taabee nka mali ta o ko ko minɛnen bɛ maajugu de fɛ n'o tɛrɔrɔsiw ninnu ye a k'a dɔn yennɔ. Euh, arme Maliye no. ni tarakou, goushi kou, wili kou, bweni nou, ni ka anga drapo sige nou, ka anga chenoun sige nou bi. Ola sa, an ni Algeri chen, kata kam ni gaousi sa fò frontyèr la, kata kidalouni atro be la djelè na, abe mnena, anga arme febi, anbe folib la, anbe folib la kolonel Azibi Goïta, anay jenyon kolonel be la djelè, nou yemini da la defansè, Eh, sajo kabara ani moromokoni ani wage ni jaw ani chef d'etat major bɛ lajele armee de terre armé de lair anaa tɔɔ bɛle garde ne jend'armery bɛ lajelen an b'a bɛ fola u y'an kunnawolo bi Kadou ka dɔ ka fɔ ko eh, cɛya kumamaca ni y'a ye ka fɔ mao kun buu ɲɛ dɔ ana eh, mali n tɛ o jamana ye koyi malidenw tɛ o mao ye koyi bi masi tɛ se k' fɔ ko e bi ɲɛ dɔ mali la bi a ka tira ko ma bɔ a la o tinin nɔ an tɛ se mama an ti baga mama nɔn plus o de y'a kɛ k' fɔ bi a la force tranqille o de arme maliene nye a tɛ wili ma kama ma n'i y'a faamiya bale ye gɛlɛya ta kaa se mali ma a u be koyirilɛ k arme delr ni arme de terre ye baarakɛ nin kile filai na a ka bo hakilima parseque juguw de bɛ ko kan jugu munnu be ko kan ani hali sigiɲɔgɔ na n'ulu be gɛlɛya ta ka se mali ma ani malidenw ma bɛɛ ba do kabini san caman to o le kun be ye nu munnu ko kuulu tuyantɛ u ye n'ulu tun be mali kɔnɔ olu ye gɛlɛya de ta kase ama domi kolonɛli nunu ko ku ka ta ko ka bɔ mali kɔnɔ maliden bɛ tuguriu kɔ o kɛra sababu ye k'fo u gɛnaw tara cɛɛw ye labɛn

cablakyɛrɛ cama bula mamunu baa bone olu kaabone ka dɔ k' fo ko kolonel asibi i ni jeɲogo kolonɛl be lajele ani mali arme be lajele ani priga ana ka gouvernman be lajele ani sent be lajele ani maliden be lajele n balma an ka kɛ ankasrasasa an b'u kɔ bi an buu kɔsini kfo u yana kf E maasi tɛna se ka manamanakan fɔ anw ɲɛna an ka sɔsi ninnu kan fiyewo. parce que o ye farafinna bɛɛ de kunnabolo mali dɔrɔn tɛ koyi bɛɛ be de bɛ ni fɔyɔrɔ bɛɛ sɔn. i e bɛ taa jamana dɔw la bi n'i e ko i bɛ bɔ mali la dɔrɔn o bɛ fɔ kolo ah le pays des coles de la simmie. eh waa ɛ e b'a ye ko ni mun kɛra ɛ o de bɛ fɔ ko ɛ ye ne balimawo ni mun fana fɔra c'est que o de kɛra. dok 5 kolonɛl nunuyankulawka tilata sm kolonɛl ni boo fɔra ka tojor niuyi kolonɛl abdulahi maiga cɛdo aka kuma macɛi ko tɔɔw ma na, -na a ye kele bo fɔ nasaraka yɛrɛ la nasara ba dɔ kafo ko boo fɔra a kalan bala a dɔniya bala a cɛya bala muo tora sa ka dɔ ka fo ko biibi anbaa fɔ dɔrɔklaicɛ

ka dɔ kɔ kolonɛ la simi foyi no. ni jɛɲɔgɔn foyi t'o sɔrɔ mali kɔnɔ k'an to a di nɔ a ti kɛ fiyewu. o la an ka dugawu b'a kɔ maliden bɛɛ ka dugawu b'a kɔ a ni harimɛba in bɛɛ lajɛlen parce que harimɛ ɲan kun lawulokori ɛ ko jinkansa tɛ kumu sa. ni i y'a ye cɛw u ye minɛw sa ka da ni olu ye k'a di cɛw ni musobaw ma harimɛ kɔnɔ ah o de ye harimɛ nɛ sey yi ni ye position na bi o kɛlen bɛɛ gɛl�

maasi tɛ se ka gɛrɛ mali frontiere la eh, bi koyi ɛ misirijugu bɛ yen n'i ko k'i b'i gɛrɛ a yɔrɔ la ni awiɔn don wala dɔrɔn don wala helikoptair don u b'a lajigin yɔrɔni kelen ɛ eh, ka dɔn k'a fɔ eh, ko ɛ sisan ninu no. cɛya kuma kɔni ɛ eh, a banna sa an ka taa an ka baara fɛ an ka baara ye mun ye an ka jamana ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ntɛgɛ di ɲɛw ma ɛ ala ka tiɲɛn di ma ala kan jugu bɛ malo si la.